Mfa, inike. Aweri. Awa. Provasi. Alaste. Awa. Alati. Mfa, nye ndoke ila. Ke borami? Ah, nle bora la Guinée. La Guinée. Ah, la Guinée. Ah, la sira mo yimo. Ah, alhamdulillah. Provasi Guinée. Ah, la Guinée. Ah, Nle a fait kan ndoke li. Mais na téléphone bara déchargé. Ah. Téléphone yi bolo. Oh, I know Guinée. Ah. Oh, tibajo. Ah. Mali ni Guinée. Ah. Dugu kele. Alhamdulillah. Ambe fakile bakile. Nka long. Ai dogni wele. Ah, que il a téléphone le maïlong. Il est kakili. Ma famia. Il est kakili. Kone ka kili wa. Oh, il est kakili. Voilà. Ne ka kili. Il est kakili. Ndrege. Non. Iki bora la Guinée. Qui a téléphone de décharger le ne kanta signé ma iki dogni wili kanga téléphone mine ka fonga kili Il est kakili. Yad. ne ka kili Il est kakili akili. eki yo e ka ma kono bani ne ka kili do ni mo were ka kili do e bina fa merci ça ay kana perde ne ka kili do e bina fa merci ça Nya fait il est kakili. ne ka kili Il est kakili. Guinée ne ka kili Hey, Nuru, Nibla. Mungkin. Mungkin. na me maninga ni mi fle ni ka le bora la Guinée de ka ba fe ka dogni di wili aka téléphone décharger le ba ayinta signé ka bna dogni wili mbinga téléphone dama aba fo ne ka kili Il ko kakili. mana ka fi ada ne ka kili ibi dogni ba Hey, Nova. donc maninga Maninga. abin dogya fana biela quoi Ayi. Olo de. Kabra mo kille ka kilili. e fala ni na Le ma famu. Igalo. Man ngakano. Ni ya fe ka foko mo wole nyi man ngakana ai fula le ko kakli. Okoro ta yira la ka faka ya fe kille men. Aya fe ka fina drone amoye mo mne ko wole ka udama. weleli de kilia Man ngakana wole odi. mi fie Afrika Guinée na ma kuma fadi mo ka kili ya o ba duna barakia Kele yɛrɛ kun tɛ k'a daminɛ o ye diba y'a yira le kanu tɛ kelen ye o Laginɛ maninka kan na n'i y'a fɛ k'a fɔ ko mɔgɔw wele n ye a ye fɔla o la de ko a kili ye nka Mali bamanankan na an y'a fɔla de ko a wele n ye sinon a t'a fɛ k'i nɛni dɛ n'o tɛ weleli ni i ka kili tu ɲɔgɔnya sira la hɛ Afrika cɛ ya n'a ma ka kumakan fadi k'a kɛ mɔgɔw i ka kili wallahi u b'a duna barakia ale l'o di ne yɛrɛ dusu bolo i y'a fɛ k'a daminɛ i bolo tɛ dusu kan ale l'o di Muri a ye di ladilikan ye di kana si tɛ yen nɔ sira mɔgɔ ɲumanw bɛ di kile mɔgɔ ye jɔn yɛrɛ la ndoke nle café ka i mɔgɔ ye dɔgɔ de la i bɔra bɔ Laginɛ k'i ye n'o le ɲini voilà ndoke i dɔgɔ tɔ Zauma kɛ kunkolo ba ɲɛkili surannen wa ba kele o filima tɛ quartier nin kɔnɔ yan nɔ i ɲɛ bɛna da ka siɲɛ kelen i tɛ se filama barisa i bɛna ye kunkolo su bɛɛ y'a ma ka ban ka ɲɛkili sura a ba kele ma o si tɛ fili o ma awa a bɛ tagama dɛ ali jɔ i ka laɲini min kɛra ale la olu y'an kɔrɔ yan fɛ nɔ donc an di wa ɲɔgɔn fɛ n di ma lɔ ɲini o bardianye ayo kele ye parce que Lulu ni bɛ foli ni dunan nale ay bara n'a ti ɲɔgɔn faamu la kumakan na i y'a kɛla ala i ye fɛrɛ bɛɛ kɛ sa i di ɲɔgɔn faamu kana sɔn i ka ni dunan ka kɛlɛ fiyewu mais n terikɛ dunan min nana bi o dunan de bɛ sɔn k'a ja gɛlɛya ka fɔ ne ka kili a t'a lɔn n'a ka lɔn a t'a fɔ ba mais ne fana b'a dɔn ko e ti yan wa
ile manga kele ko koro ya nyi na la ri nyo fam nyama ni ka kele di sano ni kan ka lo duno busi mai maninga mo min bala kan ni ko ngaki ne e kumana zro ni bi ni tika to akasa ki ko o ga lo anyi an fa da gine i ga lo anyi min kala ko me le na de bra kele donc ne allez il est embellé par la nyonga sa na ndi wa za umar fen donc ni asira ino adi kele ba adi no fam andi kala ka temana ngara ma de kabineti na ndato fla fika ke akana ko mo masira la kaka kidide andi mo ka kele gede mbari ki kana fam mo ma ka kli ikalo ambara anya bola ki ya men kilinye do ambam bambara awili oranye bara famu ay kele bologa alewa kalau ambil keliling, nanti ini ke sahabat adina fa bola la sole ni anya kala nyemo ele ga telefon di mane nya wole anda wole adina ali nyoyo ko kuma ikorogale warana ga bolla jine kam go ila igaluma ya no eresa ile ka ki to ere rais ko rais awale lodi rais de rais kwana to ya bravo ke ile ibar ko bayi ke nye bar dianye ba ke ile wallahi bar dianye ambe frafini ile bola la gine anu malla ya ambe le klindi ngai no ba se fi ni ka daima bamana nga dunga gele chema ne mu ba bana fu kana ile fra yi ko ba kenyi abado ko odi ko isi morisi awa albarka ikalo ni mi fle kele fle ne kilo sro tento ni nyona de la kan ne sro kanto la gine ne koroga do yeno ay pièce fré le kala igala wolo fo kebra bo Senegali ka wala gine yeno atale pièce bitig la igala wolo fo kana ni ya faga fo fema ko jolili o koro le wolo fo kana nyaatala o nyaatala mi floti ni ko fo manya kana ko le ko nyeni taba iburai donc wolo fo ke ki do ko nyaatala ngoro ke ma kuma fa mu fiu na wal fendi ta ngoro ke le dimne ay jole ko ni ila ke nyamima na soro be gudina ka taw nyama esi gudina do soro an fiu ka kla ki do wolo fo ke ma ko na soro ki fatale kwata iye aya nya blembo nyamima ngoro ke dusu cheni ay ko kenyo ka grigra ka kelemne ne wala dum ngani ngaw o ka soro pièce firla do fa akrefe o ka lagine o do wolo fo kam wole na le sisa no kana kuma nyefo ay nyena abega kuma fo me aka nkoro ga wara do ko nyaata la koro le be wolo fo kana ko ne julidi o kele mi gele kele bani ay rek la ko sigi ka boroke tuni ka je na fa kay ma kele ni ikorge jodu e kanga venta ko yaata la fen verida wala ina ko be to na ni kile ni mando bare ni te kami me to mere me hakilla be ba famia man nga kan ni bango nga kilinde anga nyo famia dro bon même profiter ni vidéo fere fe ka fo bala jere nyina atemeni ala salama mutuni salama saison 2 na damle Maluke TV sans fait o bala jere mo abonné non to Maluke TV la mais yani o tien saison pour avoir bangulo ka bo au tournage be damle machi le 24 février tournage be damle fene be bla Maluke TV sans fait mami fa ina ayo sokorondo Maluke TV la wakati be anga hakilina e kam male chetri boy la mani o wademe